Mara, Mara, an sɔgɔma. Somɔgɔw, baasi tɛ yen kɔni. Sitan, ni m'a f'i ɲɛna n k'i kana nɛni wa? N b'i deli Ala kama, i ka nɛni i k'a dabila wa? Mara, an ni sɔgɔma, o ni nɛni, i b'a dɔn olu cɛ ka jan. An bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn kan wa k'ala an tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ, hali foli dama. Ne b'e deli ka yafa. Ne y'i fɔ dɔrɔn ne man ta dabɔ juguman fosi kama. Sitan, e bɛ taa wagati jumɛn? Kabini wagati jumɛn n'i y'i labila n'i kɛɲɛlen bɛ n dala yan? Ka taa wa? E ka taa kɛ. Furu san 10 ni kɔ ne ni n denw bɛ taa min? Sitan, yɔrɔ yɔrɔ ka di ye i bɛ se ka taa yen. Mais ne y'e labila. E kɔni t'a fɔ k'e bɛ ka ne labilali min kɛ ko ne ni n denw fana ka taa n somɔgɔw kan. O fana kɛ man di dɛ. Sitan, ne ye solution d'i ma kɔnɔ. A kan ka dilan ni fɛɛrɛ mun ye ne y'o f'i ɲɛna wa ne y'o d'i ma. N'i ma sɔn ma yɔrɔ mun ka di i bɛ se ka taa yen. Wa ne bi bɔra la kana na n lajɔ ka n nɛni. N t'i ka nɛni fɛ wa n t'i ka mɔgɔ ye. I ka mɔgɔ dɔgɔya i bɛ mɔgɔ min dɔgɔya o tɛ ne ye. I y'a faamuya? Awɔ. Mari Masaba. Ja fɛn o fɛn bɛ fɔ banbagatɔ kɔfɛ a bɛɛ bɛ ten de. Ne bɛ de deli kɔni e ka nimaniya di ne ma ni sabali. Hali foli ɲuman. Dugu jɛ ko 20 ni tan ni dɔ ma fara gɛlɛya fosi tɛ la kan. Ni kɔnɔna fili kɛ fila ye kelen mɛnɛ sitan kan bi ni cɛ saya dimi kɛ ni sokɔnɔna kɛ barika y'Ala ye. Sitan, a kɛra cogo di? I sigilen bɛ ka miiri mun na? Bajan, Makan. Makan wa? Sɔgɔmada in na ne de wulila. Ne ko Makan ma ni sɔgɔma. A fɔ an ni su ani fa tɛ juru sara. I m'a dɔn ni cɛ ka jan ɲɔgɔn na. Ko ni cɛ ka jan. Makan ne wulilen filɛ ka diɲɛ kuma bɛɛ fɔ ne ma ko ne y'ale nɛni. An ni sɔgɔma Makan y'o de kɛ nɛni ye koyi. Ale nɛni wa? Ko ne y'ale nɛni dɛ. O yɛrɛ fana ma juguya koyi. Ko ne ka n bolofɛnw cɛ ko ne ka bɔ yan. Ka taa min? Ne bɛ n taa yɔrɔ dɔn. N y'a ɲininka n ɲɛ bɛ ne gɛn ko n bɛ taa min. Ale ka sira t'o la ko ne kɔni ka bɔ yan dɔrɔn. Mais est-ce que Makan ka kɛnɛ? Fa ma wula la fiyewu. Ale b'a fɔ k'e ka taa e bɛ taa min? Sitan, i tɛ taa yɔrɔ si. I y'a mɛn? Kana dimi nin na yɛrɛ i tɛ taa yɔrɔ si. Makan yɛrɛ tɛ maa mun ti na ya ka di. Grand frère ka nin ko in kelen de a bɛ ka tugu i kolokolo la n t'a dɔn mun de don. E bɛ n'i jɔ k'a fɔ k'e bɛ nin gɛn n'a ka di e bɛ taa min? Est-ce que a ka kɛnɛ? Ne yɛrɛ bolo ne ye ko wɛrɛ de kɛ Makan na
n tɛ min yɛrɛ kalama hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ se k'o ɲɛfɔ n ye fana o bɛ diya n ye. kana i kana dimi nin na yɛrɛ. ne ko a ma n ko ne bɛ taa mun kelen pe de la ko ne ka to yan ani ne ka taa ko bɛɛ fura bɛ ne yɛrɛ de bolo. ko solution bɛ ne bolo k'o fɔra ne ye ni ne banna o ma ko ne ka taa. sisan i tɛ taa yɔrɔ si ne de y'a f'i ye kana nin kuma bila a bɛ ne bɛ tila ka kuma mɔgɔ fɛ quoi ni mɔgɔ bɛ taa ale de bɛ taa. ayi e ka foyi tɛ na sa maga yɛrɛ ni grand frère ko to kuma e jate tɛ duden yɛrɛ fɛ i ti foyi mɔgɔ ɲɛ du kɔnɔna na ale bɛna fɔ k'e ka taa ko mun kɛra e bi a bɛ san joli bɔ san 10 ni kɔ dɔw b'i bolo i ti taa yɔrɔ si n'i sago sera waati min fɛn fɛn ka di a kɛ nin ye i ka so de so wɛrɛ t'i la ni yan tɛ i y'a faamu wa i ti taa yɔrɔ si ɛseke maa ka kɛnɛ. Bajan o tɛ baasi ye hali n'i b'a fɔ a ye i jija aw kana kɛlɛ. ayi kɛlɛko tɛ nin ye o kɛlɛko tɛ nin ye kɛlɛko tɛ nin ye e k'i kɛ pewu bani kana dimi nin na yɛrɛ i b'i ka so de ya makan ka foyi kana to k'i b'i dimi dimi k'a fɔ k'i bɛ taa dɛ kana taa dɛ i tɛ taa yɔrɔ si i y'a faamu wa. a yɛrɛ a bɔra. a bɔtɔ de kun na ne bɛ k'a fɔ a ye ninnu fɔ. n y'a faamu to kana i tɛ taa yɔrɔ si. Ne ka mara kan ne bɛ walayi lagare kan foyi tɛ e fari fagalen don dɛ o kuma mun b'i la walayi foyi tɛ n na n t'i kɛcogo ye tan ma taa sugu la fɔlɔ n ma taa sugu la fɔlɔ n ko o kuma e bɛna na nin kɛ bi ne bɛ dan dun ne de fɛ de bɛ san dɛ muso in da ka gɛlɛn sɔgɔmada in na dɛ k'ale bɛ n'a dunnen de fɛ n'a dunnen kɔni bɛ sugu la o fana tɛ baasi a bɛ n'a fɔ i bɛna girima fana di muso ma ka taa sugu la kɛ o tɛ problème ala lagare de lagare ɲe ne k'i da balansa o ko ne ka n'a tobi ko a dun t'a bɔ ta e fana ka tɛgɛmisɛnnin minnu bɛ munumunu na e nɔfɛ dun kare kɔnɔnaw ni bulondaw la an yɛrɛ ka da kɔnɔ i b'a fɔ ko moto feere yɔrɔ olu wa ɲumankɛla t'olu la koyi hali kelen ni tɛ sɔrɔ o cɛla an ka woronin ɲini ten kelen kɔni b'a la k'a bɛna sɛbɛ kɛ mɛ o ye rapɛri de o ka ko ninnu ayi o kɔni kɔɲɔ don ye rapɛri kɔɲɔ den dan ye sa o e ko an mago bɛ se jeliw ma bilen an tɛ ko kɛ rapɛri ko ye a ɲɔgɔnnaw tɛna n'a dɛmɛ a fɛti la lagare de lagare a bɛ n'a fɔ ko nin ka di ye dɛ o fɔtɔ fɔ b'a kɛ tan o ka wusa ni tɔw ye o moins parce que o ye furuko kuma fɔ tɔ ninnu dun yala yala mɔgɔw dala tentɔ o kɔni ko tɛ an ka dalala in yɛrɛ kɔni sa u ka moto bɛ ɲini ka dingɛ bɔ da in na sa mara o tɔɔrɔlen ba de an ma tɔɔrɔ sa dɛ nka n'u sera k'a ko kɛ i ka taga an fana nata bɔ i la n fana b'a fɔ o don de n fana bɛ n'a dunnen de fɛ en fait dɛ ne ka mara ne yɛrɛ kun dalen bɛ sunɔgɔ la ne kulo kun bɛ e ni magan na magan kun bɛ pɛrɛn na i kunna mun de bɛ yen nɔ e t'i kɔrɔkɛ dɔn bɛɛ kɔni ba dɔn kɔni magan yɛrɛ taalan de ye pɛrɛn hali magan yɛlɛkɛtɔ n'i m'a kɔlɔsi a bɛ ɲɛna ka ni dɔ bɛ kɛlɛ la ani dɔ de bɛ ɲɔgɔn na o kuma de fɔtɔ ne ye a bɛ k'a bɛɛ ci ka don ɲɔgɔn na ne ma fila kɛ kɔni ne fana ko n ka jo de don wa ale ta bɛɛ de ye cɛ ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna ne su y'a dɔgɔya ko baga la a nɔgɔlen bɛ taa dɛ i kun tɛ tiɲɛ fɔ ne ye parce que ne bɛ magan dɔn ayi magan kɔni tɛna se ka fɛn kɛ ne la kɔni k'e to yan nɔ ko ne t'o f'e ye o jɔn bɛ ne ɲɛji cɛ yan nɔ e kɔ en fait i ka sigili ka miiri-miiriba ninnu dabila i yɛrɛ kɔni b'a dɔn ne kɔrɔkɛ filɛ nin y'a taalen a tɛna na bilen miiri ninnu dabila lagare bɛ so kɔnɔ ka ban ko bɛ tiɲɛ ayi a tɛ tiɲɛ en tant que ka lagare to yan n tɛ n da ka miiri n tɛ n sigi ka mɔsɔn e fana kun dalen don n ko de fana kun ye n bila miiri la ne fana kun ma sunɔgɔ sɔrɔ ko ne kun b'an da dɔn a kuma ni bajan dɔrɔn de kun bɛ kuma la an tɛ taa sugu la ɲɔgɔn fɛ o bɛ sɔn ka jɛ garde corps bɛ ne kɔ bi koyi ala mɔgɔ tɛ manamana ko kɛ ne la an ka taa lagare dan bi ma mɛtiri
E maga. Aga to de so ne ka do so kono. Bajan a kɛra cogo di Aya baasi tɛ. Ka kile fila yɛrɛ. a kɛra o ye komi kow ka ca sisan o de kɛlen don ka n tunu dɔɔnin Maga. E ka mun ne kɛ sisan? Bajan e kabini waati jumɛn ne de ne ɲininka ne dala ka na Maga o tɛ sa. Ne y'i ɲininka dɔrɔn nin k'e bɛ ka mun de kɛ sisan? a mɛ ne fana bɛ ɲininka kabini wagati jumɛn Bajan ne de ne ɲininka ne dala ka na Baasi wɛrɛ tɛ. N bɛ fɛ k'a f'i ye dɔrɔn de. Mais e b'a fɔ ko sisan n'a den ma bɔ du kɔnɔ munna? A fɔra waliden la, a ye mun k'i la? a kuma banna sa muso bɛ na ne ni n balima bila ɲɔgɔn na n kun ye nin kuma fɔ walahi foyi ma bila ka Sita gɛn nin ko sugu kɔ Sita bɛ fɛ ka ne ni n dɔgɔnin bila ɲɔgɔn na Maga dɔ wɛrɛ tɛ koyi. A bila ɲɔgɔn na tɛ nin. E ni Ala cɛ furu san 10 ni kɔ o bɛ du kɔnɔna na yan nɔ. E bɛ jɔ k'a fɔ ne t'a dɔn e n'a ko ne ye kuma min fɔ k'i ko solution dɔ bɛ yen o solution jumɛn i bɛ waliden gɛn mun na a tɛ taa yɔrɔ si ne b'a fɛ de Sita tɛ taa yɔrɔ si ni mɔgɔ bɛ taa e de bɛ taa i ka fara waliden la Maga fara a la dɛ n'i ma fara a la min fɛn kɛ mun b'a la ye ne kɔni ta fɔ ka ban fara a la dɛ i y'a faamu wa? a kuma banna Sita e de bɛ ne dɔgɔnin su ka n'o bila ne la a kuma banna walahi n bɛna Sita sɔrɔ yen sinon Bajan hali n'i ye jama d'a ma Bajan tɛ sɔn k'a fɔ k'a bɛ na ne ɲininka ne dala ka na mais ni Ala sɔnna ma n bɛna mun kɛ Bajan na ani n bɛna mun kɛ Sita na bɛɛ bɛna bɔ o kalama. Sita Sita sisan kɔni an ti Maga kana fɔ sisan kɔni i fɔrila Sita i ka tere juguya in a dara kɛnɛ kan sisan i ka suba ye a dara kɛnɛ kan muso min tun bɛ ko fɔ an ka kinda in na ja ye Sita de n y'a faamuya sisan o i bɛ bɛɛ de sigi i ni ne ni dɔgɔnin ka essayer ka kɔrɔ ni dɔgɔ ka olu kɔ don ɲɔgɔn ma Maga m'o kɛ dɛ i m'o kɛ cogo di walahi hali n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ne kɔrɔkɛ ka saya Sita e nɔ don ne ni ne kɔrɔkɛ an bɔra ka yafa deli ɲɔgɔn ma dɔrɔn a ma hali tile damadɔni bɔ ne kɔrɔkɛ fatura Maga kuma wɛrɛ fosi ma sɔrɔ e da ko fo ne yɛrɛ ye n cɛ faga i y'a faga ko ne ye subaga ye i y'o ye ni mɛ ma lamɛn e mana fɛn fɛn kɛ i jo de don a tɛ ne da k'a k'a lajɛ go tellement que muso tiri jugu ɲɛji ka teli n'i ye kuma ni fɔ dɔrɔn a bɛ ci kasi Ne ko i tɛ fara denni na dɛ kuma bɛɛ e b'a la k'a ka bɔ so kɔnɔ o kuma e kelen de ta ye so yan ne ko k'a ka bɔ so kɔnɔ jagoya ta ka taa fɔ Bajan ɲɛna Ala ka na fara denni na sa Dakate bɛna kuma min f'i ɲɛna maa tɛ yan wa ba tɛ yan wa village ka jan i kuma cogo dɔn e bɛna ne bugɔ sa n bugɔ i k'i yɛrɛ sɔrɔ n bugɔ kɛ o kuma dɔ la k'e bɛ ne bugɔ ne bɛ tiɲɛ de f'i ɲɛna koyi n'aw tɛ se ka denni ta ka fara a kan kɛ aw kana fa b'a tɔɔrɔ sa ne b'a fa b'a gɛn n'a taara ne yɛrɛ bɛ taa nɔfɛ o kuma mun de don fo n'a dɔn k'a fɔ k'i ni Sita aw bɛ dama ka so in na yan nɔ a gɛn o kuma ne tɛ fɛ k'a mɛn tulo la yɛrɛ i jɔ sa i kana sa ka n'i dusu bɔ sa e n'anw bɛɛ ye kelen diɲɛ ma don o don e Maga de bɛ pɛrɛ-pɛrɛ ka Sita kunna e tɛ se k'a nɛgɛ o muso nɛgɛ ka kan walahi ne Sita taara diɲɛ ma don o don i k'a dɔn ka fɔ ne yɛrɛ bɛ bɔ Nagari a tɛ taa Nagari ne ye mun fɔ an b'o de kɛ sa an ka Nagari yɛrɛ bɛ dusu bɔ
Baja. Sisan. Dole. Ta cogo la. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. I yɛrɛ dun. Kamel. A ma kɛ kojugu ye. Ne tun b'a fɛ ka kuma dɔ f'e ye. Ayiwa. Yani n b'a daminɛ komi mɔgɔ don man ko mɔgɔ gasi la. O b'a la. Yafa bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ. Ayi. Kuma la fili tɛ ban. I b'a na. Tulo b'i la. Juguman tɛ. Komi Ala ye ne furukɛ yɛrɛ tanya. Ala y'a minɛ juguya. O tɛ baasi ye. Ni o ni a bɛɛ n'a ka wagati de don. An yɛrɛ fɛn fɛn bɛ yan an bɛ don makɔnɔ de la. Ne yɛrɛ dun fana tɛ fɛ ale tanyanen kɔfɛ ko ne fana bɛ fɛ k'an sen bɔ da in fɛ yan ko ka taa sigi du yɛrɛ kɔnɔ. Tiɲɛ na o tɛ ne se ka n ka laɲini. N'i y'o kɛtɔ ye fo ni n dɛsɛra. O tɛ a man di ye fiyewu ka taa n ka sigi tɔ laban du yɛrɛ kɔnɔ. Ɲɛn'a yɛrɛ dun fana ka fatu a delila k'a fɔ n ye ka kɔrɔ. Hali n'ale bɛ kɛ tagafɛn ye ne bɛ to ale kɔ yan. Mɔgɔ min ka ne ta min ka d'a ye ne ka to o kun. Baja o ye yɛrɛ. N kɔrɔkɛ y'o fɔ. A y'o fɔ a tatɔ o fana ma kɛ baasi ye. N'i bɛ cɛ kɔni fɛ kɔni n'i y'a kumakan bato a ɲɛna n'a fana kɔ don na i b'o bato. A y'a fɔ ne fana ma gɛlɛya. Ni n y'a mɛn n'Ala sɔnna. N'Ala nana kɛ tan ta. A kɔni kun ka di ne ye. Fɛn ko tɛ foyi ko tɛ. E kun ka ne ta. O kun bɛ diya ne ye kosɛbɛ. Nka n b'a dɔn Makan ka kɔrɔ ye i bɛn'o bila i hakili la. I kɔrɔ tile kelen a ma sɔn Makan ye. I yɛrɛ bɛ Makan dɔn. Jɔda kelen Makan t'a la du in kɔnɔ yan. A tɛ dutigiya jɔyɔrɔ la. A tɛ se ka fosi de ɲɛ du in kɔnɔ yan. Du in kɔnɔ ni mɔgɔ banana i bajan. Mɔgɔ kɛnɛyara i bajan. Dumuni kɛra yan i bajan. A y'a laɲini o de la ko ne ka sigi. N kɔni nana kuma ɲɛf'i ye. Ne ni Makan ka kɛlɛ yɛrɛ ju bɛɛ filɛ. Parce que a ye ne lasigi ka ne fɔ ne fana ko ayi n'a fɔra ne ka sigi e de kun. Ne biɲɛ kun bɛɛ filɛ nin ye Makan fɛ. Ne tɛ sɔn ale la fɔ ne bɛ bɔ. Ne m'o si gɛlɛya. Nka parce que Makan ye mɔgɔ min ye a bɛ wagati min na sisan ala faamuya man di. A bɛ se ka kɛ kɔfɛ Makan hakili bɛna fara ɲɔgɔn kan. O de kun. N y'a faamu. Sisan. Tiɲɛ na nin kɔni a ma nɔgɔn. A ka gɛlɛn ne ka muso ta n kɔrɔkɛ ɲɛ n'o ye Makan ye. Tiɲɛ na a ka gɛlɛn. N'i bɛ di mɔgɔw ma i kan ka di Makan de ma. Ne ye kɔrɔ ka laɲini ye. N'a kɛra cogo min na an bɛ tila k'a jateminɛ. O tɛ baasi ye. E kun fɛ ko dɔ bɛ yen ni Makan yɛrɛ ja ni mankan de don. Ni mankan de don koyi. O de y'a to a ko o don kɛlɛ la fɛn ne b'a dɔn ale ne ka bɛnbaliya fura ye min ye. K'a fura a bɛ ne bolo cogo ko nka ko ne bannen de don. Nka ne bɛna mun fɔ? Sisan n y'a kuma faamu. A diyara n ye yɛrɛ. Ni n filila yɔrɔ min hakɛto b'o sanfɛ. Ayi ma fili. N y'a faamu. Wa n bɛna so kɔnɔ fɔlɔ. A nɔgɔ dɛ.
Lagare. Lagare akamari. Lagare. Ye nyoku me dro fengo be. Ni mo be. E b'i yɛrɛ kɛ kalabanciri ye ne b'a dɔn pɛrɛ mun bɛ Lagare wala. Jume. semaine tɛmɛlen ne ye mun f'i ye ne b'a fɔ k'e ka ne ka telefɔni falen i b'i ban o ma mɛ i tilala ka taa kura san yɛrɛ Wallahi lagare ne ɲinɛna de wallahi. Ha? Ne ɲinɛna de sɛbɛn. i bɛ ɲinɛ ne ta kɔ i tɛ ɲinɛ e yɛrɛ ta kɔ Ayi. Ulana. Anta butigi la de. sɛbɛ Ko no wala ne kun ɲinɛna de. Maya. Ayi sisan ne bɛ ɲininka o. Mahali sisan cɛla i bɔra ma. bɔra a kalama ne yɛrɛ nana biya dɔ wuli magana magagɛlɛn ka den ni siri ka da wali den tɛ lafiya so kɔnɔ ko fo ka taa so ne yɛrɛ ko n'a ti ɲɛ o kɔ sa n k'a ti den ta siɲɛ kelen puruke kuma caman in ka dabila parce que diɲɛ ma don o don kuma caman de don Sisan ne kɔnɔ ma ko grand frère ko n'a ma ɲɛ o ma ale bɛ yen wa n'ale tɛ yen don min ko ne de t'ale ta o de ka d'ale ye o tɛ si bin n'a tuma min kɔnɔ ayi si ma bɛɛ tuma min kɔnɔ ne tɛ se ka muso ta maga ɲɛ o tɛ se ka kɛ o ma nɔgɔn kuwa i ma ye Baja e yɛrɛ kɔni e tɛ se ka muso ta maga ɲɛ cogo di maga bɛ mun de la maga bɛ pupapu dɔrɔn la kari kɔnɔ ani yala yala maga yɛrɛ kɛlen ka den ni siri ka da kun den bɛna sɔn a la mun da ka di la dɛ e ka sita ta siɲɛ kelen an ka lafiya ne yɛrɛ bɛ fɛ i ka sita ta siɲɛ kelen sisan ale maga kun y'a kuma fɔ sisan ma sɔn sisan ne y'o kuma fɔ a ye kɛlɛ kun de filɛ bɛnbaliya bɛ juru ye ne wala i ma ye ja du bɛna ci ne lagare sen kan a ma nɔgɔ Baja ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna deja grand frère ka choix de don maga ye muso ta o maga ma muso ta o sitan furu i k'a k'i muso ye ne yɛrɛ tɛ telefɔni ko la bilen yɛrɛ ne bɛ mun fɛ dɔrɔn i ka sitan furu siɲɛ kelen lagare o ma nɔgɔ dɔɔnin dɛ i dun k'a lajɛ dɛ wa n'i bɛ fɛ ne lagare ka nisɔndiya nin ko in na i bɛ sitan k'i muso de ne tɛ telefɔni ko la bilen dɛ i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na n'i bɛ ne ka nisɔndiya kɔ du in kɔnɔ dɔrɔn grand frère ka souhait a exaucé nin ko kɔni ma nɔgɔ dɛ maga ye kɔrɔkɛ maga bɛ fɛn dɔ de la maga bɛ jumɛn la mɔgɔ bɛ se k'i jigi yɛrɛ da maga kan hali n'a fɔra yɛrɛ ko sitan yɛrɛ ka di maga ma e yɛrɛ ka jɛ sa e ka ja kɔ sitan bɛna sɔn maga na e ɲɛ t'a la maga bɛ ka maltraiter da sitan ka so in kɔnɔ diɲɛ ma don o don ɲɛji bɛ bɔ muso in ɲɛ la à cause de ale o tigi bɛ sɔn o la mɔgɔ min b'i lafiya i bɛ t'o de fa fɛ koyi n y'a faamu mɛ hakili jagabɔ hakili jagabɔ tɛ nin na dɛ i bɛ nin ko in kɛ de parce que a décision tara wa i b'a accepter an fɛnɛ fana ye nin gɛlɛya dɛ n'a min ma bɔ Sita i bɛ bɔ du in kɔnɔ wa ou bien i tɛ bɔ de Sita e bɛ bɔ du in kɔnɔ wa ou bien e tɛ bɔ de Sita e de ta ye du in ye wa ne b'a fɔ k'e tɛ bɔ wa Sita du in i bɛ bɔ du in kɔnɔ de i bɛ yan bila de e ni ne tɛ se ka an ɲɛ jɔ ɲɔgɔn ɲɛ la du in i bɛ bɔ de Sita i ka minɛnw cɛ Sita i ka minɛnw cɛ
Maga ni bɛ faga an faga wallahi foyi t'a to ne bɛ bɔ so. Ah Sita ayiwa n'i ma bɔ du in kɔnɔ i ma sigi ni mun ye o bɛ kɛ. Bon. I bɛ fɛn o fɛn kɔni kɛ. I bɛ bɔ du in bila de. Sita i bɛ bɔ du in kɔnɔ de. Maga kɛmɛ de. Ayi maga ne yɛrɛ mɔgɔ kun la. N'i ma furu ne ma Sita i bɛ bɔ du in kɔnɔ. Maga. Sita n'i ma furu ne ma i tɛ furu maa si ma i bɛ du in bila de Sita. Ayi ko maa ko kɛra tɛ ka ban maga. Nin faamuya la. I y'a fɔ sisan tɛ taa yɔrɔ si. I y'a mɛn? Wa ne de bɛna Sita furu. Voilà i y'a faamuya a mɛnna. E ni Sita bɛ bɛnbɛn mun na kabini kɔrɔlen ja nin ko de kun don. Ja Sita ko bɛ e. Ayi ne tun bɛ ka na kuma min fɔ e ye maga. E ka kuma de y'a to ne y'a falen. So ne tun filɛ nin fɔ e ye. Ko mɔgɔ dɔ kaban. E ko k'a ti ko mɔgɔ wɛrɛ t'a ta kaban ne de bɛna ta k'i sen bɔ a la. Wa ni Sita ma furu ne ma a tɛ furu maa si ma du kɔnɔ. O bɛ aw fila bɛɛ aw bɛ kunna kala ta aw bɛ bɔ so kɔnɔ. Maga e de bɛ bɔ kɛnɛmana na. I y'a faamu sinon ne b'i Sita ta. Diɲɛ bɛɛ b'a ye. E tɛ se ka ne balo la. Baja ka Sita ta ka ne balolen to yen. Awɔ. Ni su de don ou bien aw bɛ du bila. Anw tɛ du bila e de bɛ du bila. E de bɛ du bila. A ka ɲi ta a ye nin kuma yɛrɛ ka ɲi. Ne yɛrɛ ko in maloya bɛ ne la.